An balimaw ani ɲantuma bi kibaruya min b'an bolo k'a las'aw ma o de ye ko an ka jamana ye kɛlɛkɛ pankuru kura dɔw kɔni sɔrɔ o kɛlɛkɛ pankuru ninnu an ka jamana ɲɛmaa ni o Ibrahim Boubacar Keita ye ale yɛrɛ taar'u kunbɛn pankuru jiginyɔrɔ la an ka jamana faaba la yan yɔrɔ la jamana ɲɛmaa kɔni taara pankuru 4 de kɔni kunbɛn yen yɔrɔ la o pankuru 4 ninnu na 2 o bɛ kɛ ka an ka sɔrɔdasiw kɔni k'u ta ka bɔ yɔrɔ dɔ la ka taa n'u ye kɛlɛkɛyɔrɔw kan ani pankuru 2 fɛnɛ minnu kɔni yɛrɛ bɛ kisɛ ci ani ka bɔmu jigin ninnu kɔni bɛna fara pankuru 2 wɛrɛ kan minnu tun b'an ka jamana bolo ka ban wa an ka jamana ɲɛmaa y'a jira k'a fɔ fɛnɛ ko pankuru 4 wɛrɛ fɛnɛ ko olu fɛnɛ kan ka na a tɛ mɛn kosɛbɛ tuguni ni pankuru ninnu kɔni bɛna kɛ dɛmɛba ye an ka finitigiw ma olu minnu bɛ kɛlɛ la u ni banbancijuguw ni jatigɛ walekɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ an ka kɔrɔnfɛla ni cɛmancɛ duguw kɔni na o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an b'a yira la fɛnɛ k'a fɔ kɔni ko an ka jamana taabolo kɔni o bɛ ka diɲɛ ɲɛmaaw kɔni kɔnɔ gan kosɛbɛ nin waati in na ka d'a kan kɔni ko bɛn kɔni ko o kɔni o tɛ ka na hali bi diɲɛ dugu bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan jɛkulu min kɔnɔ o kɔni ɲɛmaa y'a jira k'a fɔ kɔni ko ale kɔni y'a ye kɔni ko fɛn caman kɔni ko ma falen kabini bolonɔ kɔni bilala sɛbɛn na an ka jamana ani banbanciw ni ɲɔgɔn cɛ ale y'a jira k'a fɔ kɔni ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kidali kɔni ko yen yɔrɔ in ta ka jugu n'a tɔ bɛɛ ko ka d'a kan yen Mali armée tɛ yen wa min ye lakanabaliya ye kɔni ko o sinsinnen bɛ yen ani min ye fɛnɛ ko Mali administration ni o ye an ka cakɛbolow ye ko olu si kɔni ma se ka se yen yɔrɔ ninnu na ko olu bɛɛ b'a jira k'a fɔ kɔni ko min ye bɛn yɛrɛ kɔni a waleyali ye ko kɔni o ma sabati hali bi ni kunnafoni min tun b'an bolo k'a las'aw ma bi ani cɛ ka kulomajɔ la